mi bora una yoro jam ani sanyo wale bugodi londo odo faraba isa dunya anda kata jamaah dunia kini nyamuk ya. Ale kone kono no mo se wa trawe puna mo buje oje ne bizo sokola fuka tansi. Maso kuzubu fiere. Le fond vende senani mutala. Ni na mo ne fi emba juru sara la ne te kura deli yoro yini min juru do sara e na karine e ka ne furo shi sa yo sa bi. Juru na so ebi no de ba e do so so. Ikani mi so si la ba ma mi do so e bolo. Ifa ke jamanda ba e. Akunji. Me balona janigila babo what do you say you tama no
fana kɛ wala dɔrɔn a ka dɔ f'i ye. Ablaye wele Ablaye. Don dɔ saɲɔ ni ma ni wari kumoro ɲɔgɔn fɛ bawulen na. O tun bɛ suraka kulun na ko Mamadou Dramé. Mais l'entrevue ta juma do sɔgɔma o ma baara kɛ o don fa bilen bɛ balo de n'aw ma jija don dɔ bi se donso ma ni fɔli bɛ anw kɔnɔ. Bari n ye nin don min fɔ diɲɛ o don la fana ni tun ye somajuru bɛ kunefɔla ta i tun bɛ siran n'a ye o. Pour que i ka somajuru fɔ o don u tun b'i yamaruya i k'a fɔ. N'o tɛ biro k'a fɔ yen. Tu me jalila padala buku baru kono tibe padala buku ya maka fili ba jaman dara nama ko sukla taja surah ni dise ba fo yana ma fo do so debisa do on de la kateri par ni dara mat na jasa sisa me bi no ga jagete tedi mo do sal muti ka bo mat na jasa ne ti se vieux à folie mais deux jours de l'Indiana Gabo 200 be bolo Indiana quoi moro ne ba bare ga da wara gala kana wara kala molo dinne ko na man lafiya ko ya no da fa yo klateri sa yo do so klateri ne sanyo de safulo e sanyo sadi roso de sadi de mani ni para tipo capítulo do planta aqui com aquela farinha ninguém jamana cada vez mais breve ela fica fé gente não nema mídio aqui daqui a chama já mira mas já vem fone mais mídio dunia tanto la kata diri saya maka kaca klinik belum baik nanti ini nggak belum ya kele negara dusung ini free buy so kenapa masih boleh pulang belo so kenapa masih boleh pulang tuh channel so kenapa masih urutan belo ante mulu kote so ini kenapa
Allah masane furu salam efe ineta kane karamota ni wolo ni bije dozo moni maba au katala ala shiri na fara gongo ne fobe sa sanyo katala bije mai shini sanyo tundi sano dige mobili dige tundi sano e warita ka sanyo tundi e dozo Idina so jamula bizotowa Mungene so mapsa ye badi badi Nimi bae manganjira ya sanyoka sui Walijena doa ni mwadela dodi Bae dogola Atesu nogode Seri beto bi watipe Kini beto bi watipe Sogo beto bi watipe Sogo bi wuzu watipe Ne koni fagura fana O yede de la yonde Ti babu Konfo sogwa Ye ibeka chamna wuli doso gado Awa kumate sogo be dima Ma dada to konfo me sogo be dima Ibeka doso denne la wuli ni So matere doso de do Mali koga yere kembe ka sanga mi fo sanga wolo denne yi Abla sogo be dima Dere ada ruta yi Sogwa ni abla kamara mi flene peut-être il fado mariga fodi ganga ke le flene ni ala sonamba sogo fa meta diba ne ala ga jena ala ga se ne ma le du fo taye pa ma de kake na kele no ga do fo kenenga ma sogo fa meta di ala di dozo bela jele nga ponya konana la o peut-être il ga kuma ga sino Ni dozo bi fa goya do sisan sada ni dozo ti fa goya do sisan Zono langale ka sanyo to fo Fata tiri wala ni menenge kabai Nena tine ma ko nyami ndo fo ko jansa Ko ma be ko ma fo Ono luma don sugola Ono kede fa jugu de yi